kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma Seru Sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kumasiri ye haɲɛɲinini ka lase aw ma o ye anw ka baara ye Allah sɔrɔli aw fɛ o na kɛ nisɔndiya ye aw bolo radio Bengal lamɛnjɛkulu assalamu alaikum dungbaru waati ale sera Allah bɛn bɛ fasirijɛkulu ma fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Ibrahim Lam misirakaw ka fimani kale to suya kɔlɛ la bi dunya in na alamisa décembre kalo tile 13 san 2018 kunnafoni bakurubaw filɛ. Alioune Blondin Beye o tɔgɔla kalanso ale ye ɲɔgɔnnajɛrɛ bisimila a tun bɛ maa hakili cɛrinenw ka ɲɔgɔn sɔrɔ kofɔ ka hakili jagabɔ kɛ basigi siraw olu bɛ se ka taama cogo min na Union africaine ale ka yamaruya o kɔnɔna na ɲɔgɔnnajɛrɛ so hôtel Radisson Blu o kɔnɔna na tarata donya tɛmɛlen ɲɛdama sɛbɛn tako filanan o yirala maaw la a bɔra coalition citoyenne maaw olu ka kulu kɔnɔna na n'u ɲɛsin bɛ bɛn ani tilenɲɔgɔnya sabatili ma an ka jamana kɔnɔna na laɲini ye fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ ani dafa minnu kan ka kɛ yaasa accord kɔnɔ ko ka waleya. Section syndicale commerce et concurrence o tɔndenw u ye assemblée générale kɛ kunungo a kɛra direction générale du commerce et de la concurrence la DGCC a kuncɛ waati u ye laseli kɛ ka ɲɛsin dungwaro ɲininaw ma. Dungbarla kumabaw olu de ye nin ye mun bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la dante aw la. An bɔra ko de fɔ sisan Alioune Blondin Beye ale tɔgɔla kalanso a ye ɲɔgɔnnajɛrɛ bisimila a kɛra maa hakili cɛrinenw olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye mun sira fɛ u ye hakili jagabɔw kɛ ka jateminɛw kɛ Union africaine farafinna tɔnba ale ka yamaruya kɔnɔna na u bɛ se ka bɛn siraw taama cogo min na farafinna bondakun kan mun musaka gulon bɛ Union africaine ale ka lahalayaw la laɲini ye min ye o de ye ka fɛɛrɛw de sigi sen kan fɛɛrɛ jɛlenw koyi minnu b'a to bɛn ani basigi bɛ se ka kɛ an ka jamanaw olu kɔnɔna na cogo min na farafinna jamanaw Union africaine u ka yamaruya kɔnɔna na olu de ye ŋaniya siri k'a fɔ bɛn ani lakanda jamanadenw olu tɔgɔla ko a tɛ se ka waleya ni wulikajɔ ma kɛ wa musakantan tɛ a musaka ko sa u ye jateminɛ kɛ k'a fɔ a bɛ taa i jɔ euro wari ale miliyɔn 75 banyango la maa fɛ n'ale ye Union africaine u ka nɔbila maa ye tɔrɔmɔɲɔbɔ o siratigɛ fɛ n'o ye docteur Donald Kaberuka ye ale de ye nin kuma in ale de ye a sɛbɛntiya ale fɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ sɔrɔbolo jidili farafinna bondakun kan a tɛ taa lakana ni basigi kɔ a ko san 15 tɛmɛlen in na olu siraw taamali gɛlɛyara farafinna bondakun kan wulikajɔ kun ye o de ye. ɲɔgɔnnajɛrɛ so Radisson Blu ale kɔnɔna na a ye ɲɔgɔnnajɛrɛ bisimila taratadonya tɛmɛlen a tun bɛ ɲɛdama sɛbɛn tako filanan o jirali ko fɔ coalition citoyenne jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kulu bɛɛ ni kelenɲɔgɔnya bɛ sabati cogo min na a bɔra olu de yɔrɔ wa laɲini ye fɛn min ka dɔn ka fɔ ka ɲɛdama kɛ ani ka fɛɛrɛw fɔ mun bɛ se ka ɲali kɛ ka taa accord pour la paix ale kɔnɔko olu laraweli ani o waleyali ma nin kɛnɛ kan fondation Friedrich Ebert o ka nɔbilama Philippe Goldberg ale tun bɛ kɛnɛ kan ka sababu kɛ fondation Friedrich Ebert ale de bɛ dɛmɛdonɲɔgɔnya ɲɛsin coalition mɔgɔw ma u bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min na k'u ka rapport ninnu k'olu dangɛnɛmaya coalition yɛrɛ u ka ɲɛminɛ Ahmed Mohamed Ag Amani ale tun bɛ kɛnɛ kan ale ko accord kɔnɔ ko waleyali fɔ sira jɛlenw de ka taama kow ka dangɛnɛmaya kow kana kɛ dogodogonin dogo ye bɛɛ lajɛlen k'i jɔyɔrɔ fa wa a ko jamana cɛbɔli min bɛ ka kɛ ka mara gɛrɛ maradenw na a ko ni a kɛra kɛcogo in na mun bɛ ka fɔ ko ye maliko bantɔ de ye dɛ o de kosɔn olu ti fara maa si kan jamana in a ka tila wa olu jɔyɔrɔ ye min ye n'o ye hakililasɔ min ye olu b'o o waleya bolonɔbila sɛbɛn in tako filanan a b'o de ko fɔ hakililasɔ min. Section syndicale o bɛ solonadon jɛkulu o bɛ olu ko fɔ minnu bɛ commerce et concurrence o kɔnɔna na u ye assemblée générale kɛ kunungo a kɛra direction générale du commerce et de la concurrence DGCC a kɛra o kɔnɔna na a kuncɛ waati u ye laseli kɛ ka ɲɛsin dɔnbaro ɲininaw ma laɲini tun ye min ye o de ye suɲɛli minnu kɛra sariyabato olu siratigɛ fɛ ka tɛgɛkɔni sin olu la DGCC o kɔnɔna na ani
fɛn min ye baarayɔrɔ siraw kan ka taama ni sɛbɛn minnu ye o sɛbɛn ninnu ɲangata minnu taara ka ɲɛsin olu ma ka sen da olu kan k'olu daraki u y'u ka dusumakasaya ta ka ɲɛsin o waleya ninnu de ma k'u bɛ maaw hakili la sɔmi k'a fɔ waleya minnu bɛ ka kɛ DGCC kɔnɔna na ko ni sariya bato tɛ taa sira kelen fɛ o kosɔn olu ka wulikajɔ kun ye u bɛ se ka maaw hakili la sɔmi cogo min na o y'a jira k'a fɔ n'u ka ɲinifɛnw ma kɛ sabati fɛn ye u bɛna baara bila waleya o bɛ kɛ tile 3 bɔɲanko ye n'o ye heure 72 ye wa o na dabɔ janvier kalo nata o tile 3. Farafina bondakun kan an bɛ taa cɛgɛlɛnw olu ka jamana la Burkina Faso mugujugutila jatigɛ wale kɛbaa 2 ni a jirala ko siga kɛra k'olu bɔra Burkinakaw fɛ yen kelen ko bɔra Mali la kelen ko bɔra Kɔnɔwari k'u tun b'a fɛ ka mugujugu ci k'o de waleya u tun b'o labɛnw na ni jamana 3 in kɔnɔna na san yɛlɛma hukumu kɔnɔna na tigɛ dara u kan dɔgɔkun furancɛ tɛmɛlen na Mali wolomasiri taaba sɛgɛsɛgɛlikɛla kunnafoni ɲininaw olu de ni kunnafoni in sɛbɛntiya k'a dankɛnɛmaya kalo 6 bɔɲanko ni ale y'o kɛ tigɛkɔnɔmaaya la sɛgɛsɛgɛli olu siratigɛ fɛ n'o ye sɔrɔ tigilamaba ye n'u ka ma milliardaire Vincent Bolloré ale ka kirikow olu dabɔra kunungo sɛgɛsɛgɛli olu bɛ senna k'a fɔ k'a ye yurugu k'a y'o sira de taama wa ko de y'a to k'a ye ji kɛrɛkɛrɛda caman sɔrɔ farafina woroduguyan fan fɛ yan n'u ko ma ko port ni kunnafoni ninnu dankɛnɛmayara kunungo o de bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seydou Sila maraka fama fɛ Ibrahim Lam misirakaw ka fimani kale to suya kɔlɛ la ni ala man ka jɔnya jɔna sini fana ye don dɔ ye a fana n'a lahalaya don an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen arazo kelen ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma ni aw b'a fɛ ka segin ka maraka fama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ ale ye cakɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni disira ye www.malizoom.net maraka fama ka laselibaw a ka kunnafoni jataraw a ka journal Bambaraw an n'a bɛɛ lajɛlen ye mun tora ne o ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka kanuya kurali la sanga ni waati ka ɲɛsin an filɛli a n'an lamɛnli ma a k'an bɛɛ sini ni Alahu subhanahu wa taala ya juru jalal wal ikram n'a sɔnna ma dɛ. Maraka fama ka bi journal Bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.